Ye arabadwe Desember kalo tile fila an balimaw aw bisimila malactu dɔ kibaru kɛnɛ kan bi kunnafoni minnu b'an bolo ka lasaw ma o dɔ ye k'a fɔ Novembre kalo tile 29 kɔnɔna la mɔgɔ fila ni tora bingani wale dɔ la banka sira kan a bɛ wagati damadɔ bɔ an y'a waladɔniya k'a fɔ fɛn min ye bingani walew ye olu kɔni cayalen don Mopti mara la ni wagati na kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bankas Bajangara ale ni Sewari sira kan o hukumu kɔnɔna la sa kunnafoni sira ma ka yira k'a fɔ kari tɛmɛnen n'o kun ye Novembre kalo tile 29 ye Bankas sira kan ko binganikɛla dɔw kɔni bina taama mobili dɔ kan yen nɔ a yirala k'a fɔ binganikɛla nin yɛrɛ kɔni kun ye marifatigiw de ye ko wa u kɛlen ka taama mobili lajɔ sa u y'a kɔnɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɔ a kɔnɔ ni k'u bolo fɛn minɛ u la o kɔfɛ ko fɛn min ye tasuma kɔni ye u y'o bila taama mobili in na bingani wale in kɛra mɔgɔ minnu ɲɛna olu y'a yira k'a fɔ a sababu la fɛn min ye mɔgɔ fila ye olu bɔnɛnaw ni na ko wa mɔgɔ caman fana kɔni bananen don an bɛ yɔrɔ min na i ko bi kunnafoni fosi m'a yira ni k'a fɔ kojugukɛla ninnu kɔni minɛna nka ko sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka bolo da u kan ni k'u lase fanga ma kunnafoni hukumu kɔnɔna la hali bi an bɛ to Bankas a yirala k'a fɔ Novembre kalo tile 30 kɔnɔna la sugu dɔ jenini kɛra sababu ye ka tiɲɛniba kɛ yen nɔ an ye ni kibaruya in lasɔrɔ studio tamani ka sɛbɛn dɔ kɔnɔ o kɔrɔfɔ la sa u y'a yira k'a fɔ Novembre kalo tile 30 n'o yɛrɛ kun ye tɛnɛ tɛmɛnen de ye ko Bankas kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalasagu o sugu de kɔni jenina a yirala k'a fɔ sugu in jenina k'a sɔrɔ mɔgɔw b'u ka dɔgɔkun dɔgɔjɔ de la ko wa sugulamɔgɔ ninnu kɔni sigalen don a la ni k'a fɔ essence mara yɔrɔ dɔ de kɔni bɛ sugu kɛrɛfɛ ko n'o de sababu la tasuma in ma wuli sugulamɔgɔ ninnu ka fɔ la ko ala barika la mɔgɔ si ne ma to ni kasara in na ko nka fɛn min ye sogo ye ani sugu kɔnɔ fɛn caman olu kɔni jenina sababu la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ko fintigi dɔw bilalen don sɛgɛsɛgɛli la walasa ka se ka nin tasuma in kun jɔnjɔn dɔn kibaruya wɛrɛ min mana bɔ kɔfɛ o bɛ lasaw ma wagati nataw la o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen nɔ an bɛ taa Bamako a yirala k'a fɔ kunun Desembre kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la binganikɛla dɔw taara bi BDM agence dɔ kan yen nɔ an ye kibaruya minnu lasɔrɔ o ko la olu y'a yira k'a fɔ tarata don n'o kɛra ni Desembre kalo tile fɔlɔ ye Bamako kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yirimajɔ 1008 logement na ko binganikɛla dɔw kɔni taara bi BDM agence dɔ kan yen nɔ a yirala k'a fɔ bingani kɛra sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kanɲɛ 11 wagati ko wa kamalen 4 de kun don marifa kun b'u bolo ko yan'u ka don agence in kɔnɔna la sa fɛn min ye gardien ye n'o kun bɛ da la u y'o kɔni minɛ ni k'u ka marifa minɛ o la u donnen agence yɛrɛ kɔnɔ sa ko fɛn min ye caissière ye n'ale yɛrɛ kɔni kun kɛlen don k'i dogo ɲɛgɛn kɔnɔ u taar'o labɔ walasa a bɛ se ka wari labɔ ka d'u ma cogo min na ni kojugukɛla ninnu kɛlen k'u sago sɔrɔ k'u ye marifakisɛ damadɔ ci yan'u k'u kɔ don nin wale in kɛlen kɔfɛ fɛn min ye BDM mɔgɔw ye u ye sɛbɛn dɔ bila o sɛbɛn kɔnɔ u ye jamana kɔnɔdenw ladɔnniya k'a fɔ nin kasara in de kɔni y'u sɔrɔ ko nka fɛn min y'u ka clientw ye u kɔni bɛ hakilisigi de ɲini olu fɛ sabula k'u kɛlen don k'u ka yɔrɔ lakana sabati nin wagati in na ko wa sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka kɛ walasa ka se ka kojugukɛla ninnu kɔni minɛ ni k'u lase fanga ma an bɛ bi don kibaru kuncɛ ni kɛnɛya kunnafoni ye a yirala k'a fɔ kunun Desembre kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la fɛn min ye mɔgɔ 52 ye coronavirus bana yer'olu la Mali la i n'a fɔ an b'a fɔ a ɲɛna cogo min na don o don walasa ka se k'an ladɔnniya coronavirus ko tagabolo la an ka jamana kɔnɔ an ka jamana minisiriso min sigilen don kɛnɛya sabatili kama ale bɛ sɛbɛn dɔ bila o hukumu kɔnɔna la k'u sɛbɛn y'an ladɔnniya k'a fɔ mɔgɔ 52 coronavirus bana yer'olu la mɔgɔ 35 olu kɛnɛyara wa ko mɔgɔ 4 ni tora bana in na kunun bana in yelen filɛ nin ye mɔgɔ 52 kura minnu na k'olu sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi Kulikoro Mopti Gao ale ni Bamako ma k'a ta coronavirus donni na an ka jamana kɔnɔ fo ka taa bila kunun na Desembre kalo tile fɔlɔ k'a yira mɔgɔ minnu na o bɛnnen don mɔgɔ 4,762 ma olu la ko fɛn min ye mɔgɔ 160 ye olu tanyara wa ko mɔgɔ 3,241 olu kɛnɛyalen don nin wagati in na o kama an ka jamana ɲɛmɔgɔw ani minisiri min yɛrɛ kɔni sigilen don kɛnɛya sabatili kama u y'a yira k'a fɔ saniya walew matarafali ani yɛrɛjanto ko maliyɛn kelen-kelenna bɛɛ k'i sinsin o kan sabula ko wale ninnu dɔrɔn de bɛ se k'an kisi coronavirus bana ma an balimaw ni kunnafoni nin bɛ dansigi kɛ an ka bi don kibaru la an bɛ dugawu kɛ fɛn min ye Mali ye ala ka bɛn ani kelenya sabati a kɔnɔna la coronavirus bana min bɛ ka tiɲɛni kɛ nin wagati in na ya rabi a ma ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi a ma a bɛ minnu na ala ka lafiya d'u ma aw ni ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma